Balimaw an ya kuma très urgent. Balimaw Karamogo Sinayogo abora a kumana bi. Mega kuma au fait bi vendredi 2 janvier 2026. Karamogo Sinayogo abora kumana a ko alebise ko ka kupu di malima. Bon, anye million keme ko kuma o mala. Million keme ko keni dara kale be kupu di malima. Karamogo Sinayogo bela jelen ba don presque malien be ba don. Voilà, doni ngala do a photo fleni. Karamogo Sinayogo. Ako kabetani Mali final la ko Mali te kupu tade. Ako Mali ni Tunisie ga match la ko Mali be na gagner atara kungo kono atara barado ke amena ira awula. Malien anga janga Karamogo Sinayogo ga baraw la mefolo. Le 1er janvier 2026. Avec un dougou de 50 ans de barre de la tempête. Jamanaka barala. Malene Tunisie de Kanaji. Ne Karamogo Sinayogo ko beki hakilla tige o be tatta ko kele. Dalilu tige nyuma nyen dalilu bi bolo. Idalen be ka dalilu na ko chielo. O be kala me. Na fo mauma ay fendia. C'est ça que ma famille mo bolo. Du Chomelendo le 1er janvier 2026. Dans les frères de plage. Et bien, pour me rappeler, que vous avez la sera taxi, sera fort pour vous. Avec la femme. Nous avons façon barre de là. Nous avons la caméra de Jamana Maukata. Ou Kapuputa. Mais il y a fait que la femme est là. Moi, on connaît le cas de la finale là. Mali de Tunisie de Kanachi. On parle de Péou. Ma femme est là, on parle de Péou. Avec Tunisie, avec un salaud au Kélé. C'est tout fou tout là. Wa Mali ni équipe fait au fait quand aya foi la Karamogo Sinayogo Mali ni équipe quand j'ai aya message au Chine ma no téléphone fallait ah ala ni équipe de benyo na sasa no ofanya na doro faut que ta c'est finalement Mali ni équipe fait au fait mana be ika donta obeto su Mali bi ka sa ko follow ibe mi ndo abeto ko so wallahi kulenga ta fiyo memba for bay depuis ne point appel be jini ngani faka million keme ya dima keme flen ya dima mana kanfo ne ma fa mo ka wardi ne ma ko ne de na essence jini ngana sisa ne de nga war ke ga sanike kanga da lusa ayala mede ne te te mara tenda ko mo na kubra sikila mba bere taka Mali ya la be sanfe jomana de kara aw joro na aw mun na de ma fo ka nyina ala ko ala semende ga kola ne de be ka aw mo fry mo ko ma essence so dia mo ma misi so dia mo ko kele mi ne wele ka fo ko chiere do abe gaba ne wala apeli fitula Karamogo Sinayogo e ko bagi seko fleni mina seki chi ay ka bla notaria la ko be tini mo ne wala ko wala bi ma fa na ta notaria la ame papier de kala de million keme bla notaria la ita di ne ma de ateti ne ma do na te di ne ma wari be bla notaria de la Karamogo Sinayogo wardo Mali mala kuputa bina warta ni Mali ma se ka kuputa fana ama se ka ke du warti bina ka warta afar ko notaria ita di ne ma ne be nga warke ka sosa ne be nga warke ka misisa ne be nga warke ka saluta fe o fe be ni muriya ma ko bala ni na ya laje ni ko ne kan saraka Mali da senso ne kan do adase ne be yere ka warbo ka do ala dana ya dayo yi kada ka mbaro ko do be ken ko ina jebe ki se wala ala kama ko tew no ko wara be Mali ballon tana mini ballon tani ro kele na dai na ko ayala mede 94 91 voilà 34 32 venez la numéro 94 91 34 32 74 10 27 27 ne be segna kumaka ma fa mo ka wardi ne ka fo na million ke be nga gardi ma fa mo ko fana ma ayna no wari mina saraka ba mina niketa ngani mo ko min yado yere la Karamogo Sinayogo ko min flade mo ko ma de ga ni ke Mali ne fana be ngani ni man ka mbe ni chiama ba chi manga orange mo numéro la afa be orange mo numéro ka ngani ma chi ma fana ma de ba ni mo ko fede voilà ani de ma ni mbe se ga ka ne ma de ba ni mo ko fede ko nde ko wardi ande abla jele kuma mesan abe Karamogo Sinayogo ka kuma me kuma kile fo Mali o nyana ne be Karamogo Sinayogo don amena ne ba do amena ne ma deli kaka kulangulun ka fo ko ne bora ka kulangulun kalama ne ken mo yi folo me ka kuma fe et puis ne ba fo ni occasion di ni ne segu tungara be asimi place da bi
Assimi Goïta ika kupu sɔrɔ ko tɔgɔ tabi yɔrɔ kaɲi dɛ hali n'a ka sɔrɔ ne madi balontan an bɛɛ bɛ ko tɛ kelen na o ni Mali kɛ nin gagnera ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la bon ne Assimi Goïta a ye karamɔgɔ Sinagogo a y'a wuli a ka miliyɔn 100 d'a ma quoi an ka sigi an ka lajɛ ne kɛ n dalen don a la ne b'a dɔn bi la ko tɛ dɛ ne bɛ karamɔgɔ Sinagogo dɔn a ka ca san 10 ye ne kɔni m'a ye fɔlɔ ne ma ka kulangolo mɛn fɔlɔ a dun bɛ ni ne y'a dɔn ni nin baara in de fana ye a kun bɛ Europe de ne ye karamɔgɔ Sinagogo dɔn ka to Italie de ah si je ne me trompe pas kun bɛ Italie de voilà ne y'a dɔn ni yen yɔrɔ de bon k'a fɔ ko ne ye kuma jugu mɛn a kan tiɲɛ yɛrɛ la ne ma kuma jugu mɛn a kan an bɛɛ kun bɛ liti la a kun bɛ arasa ko la bon après bon a y'i sen bɔ liti ko la a ye ɲɛsin a ka baara ma bon depuis a ye baara in daminɛ fo bi ne ma mɔgɔ kelen bɔlen k'a fɔ ko karamɔgɔ Sinagogo ye n ka wari tarabasogo a man ka nin baara kɛ ne kɔni m'a ye fɔlɔ bon a bɛ fɛn fɛn fɔ télé la ne ma mɔgɔ fana bɔlen ka sɔsɔ fana donc ça veut dire que mɔgɔ bɛ se ka danaya d'a kan moriya ye tiɲɛ di dɔnni ye tiɲɛ di ça c'est la vérité i bɛ se k'a fɔ a man di ye de mais tiɲɛ don dɛ ne kɔni bɛ mun ɲɛfɔ Mali faamaw ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la nin ye occasion de ye Assimi Goïta nin ye occasion ɲɛnama de koyi ah i n'i ka kɔɲɔmuso Batulu Ɲang n'a taara sigi stade la an kɛlen ka nin kupuri sɔrɔ i ni Batulu n'o fête kuluba dɛ ko de Assimi Goïta o man ɲi tɛ wa Batulu yɛrɛ kan Batulu comme Pia bɛ kun quoi Batulu i t'a se ka karamɔgɔ Sinagogo i t'a touché kɛrɛfɛ a ka mori baara nin kɛ walasa an bɛ se ka kupu in sɔrɔ cɛ la marraine a bɛ cogo di ko Kaya kɔɲɔmuso an ka première dame ah wa filɛ sa dɛ ni ye occasion ɲɛnama ba di n'a ye kupu ta sa mɔgɔ si ni Mali kɛnɛ kupu ta o kalo bɛɛ ne tɛ se Assimi ma n fana y'o ladilikan ta Mali bɛ kupu ta ni Mali kɛnɛ ye kupu ta fo k'o kalo sa n tɛ kuma jugu fɔ Assimi ma yarɔ dili ka di dɛ an b'o bɛɛ kɛ an bɛ yɛlɛ dɔrɔn de la an b'an ka kupu fitili la yarɔ o ka di dɛ tiɲɛna ne bɛ fɛ Mali ka ta walayi cɛ an seginna kupu in nɔfɛ kojugu franchement parler mais n b'a fɔ ni se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye Mali opérateur économique baw vraiment a ye wuli a ka jeni yɔrɔ si nin yɔrɔ la n bɛ Mamala wele ka Roi 12 ninnu ani jɔn ani Baroni Gambi ani jɔn tuguni aw minnu ye waritigibaw ye Mali kɔnɔ vraiment a y'a essayé a ka nin cɛ in ka ko la côté lajɛ quoi pour que an bɛ se ka kupu sɔrɔ ne dalen don a la dɛ ne kɛ n dalen don a la parce que ne ye enquête k'a kan ne b'a suivre la fana de près tiɲɛ na ne ma kuma jugu m'a kan karamɔgɔ Sinagogo ne ma kuma jugu m'a kan awa ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a ka baara de la a bɛ taga voyage la a interdire tɛ k'a tɛ taa nin dugu la maa mɛ fana k'a ye mɔgɔ dɔ ka wari minɛ ka kalabanciya kɛ n'a ye tiɲɛ na m'o mɛn a kan ne bɛ ninnu mɔgɔ ninnu dɔn quoi ne b'u caman dɔn réseau kan u mɔgɔ fila kɛmɛ bɛ Mali kɔnɔ ne ka danaya b'olu kan ale ni Bɛfo Junior karamɔgɔ Bɛfo Junior o petit min fana o fana ka ko ka ɲi tiɲɛ na la ne b'a ye u bɛ voyager u bɛ taa yɔrɔ caman ɔ n'i y'a ye i bɛ ko la n ka cɛ i bɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a la ça veut dire que a bɛ ka ɲɛ i bolo de o ye ne kɔni ka jateminɛ ye ni ne kɔni bɛ ne bolo ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala ka kupu nɔgɔya Mali ye n b'o dɔrɔn de fɔ ala ka kupu nɔgɔya Mali ye a ka da la ko dɔnni ye tiɲɛ de tiɲɛ don donc o de kun don Malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la n'a bɛ fɛ ka wari ci nɔgɔya la dɔrɔn a bɛ Sendwave application télécharger a photo filɛ nin na n'a télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ko fa b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cigo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari cigo filanan sabanan bada 1,97 €2 € 100 fila dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ voilà et 2 € voilà wari a bɛ wari fɛn fɛn ci fɛrɛ t'a la dɛ wari cigo fɔlɔ o filanan o sabanan o dɔrɔmɛ kelen tɛ sara a b'a kɛ to kan n b'o yɔrɔnin corriger a kan bɛɛ cawo